Filɛbaw zamada minnet filɛbaw ani media a filɛbaw waati min na aw mana sanga k'a sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ an ka folibaw ye ka yira la k'a fɔ bi an wulila ka se min ye professeur Clément Danbele o ma a ka so walasa an ka se ka masala kow kan minnu bɛ jamana kun kan surtout a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ nin waati min na min ye juillet kalo tile 11 ani a tile 12 o wele kun kɛra walasa ko maaw ka bɔ Ibrahim Boubacar Keita o ka fanga kama sabula marakojugu o tun kɛ bɛ ka sanga ta jamana in kɔnɔ wa dogolen tɛ maa si la marakojugu kɛlɛ ni an bɛ se ka fɔ yanni M5 ka daminɛ o y'a sɔrɔ professeur Clément Danbele ale tun bɛ o terrain kan ka ban sabula ale y'a jira k'a fɔ walasa jamana in ka se ka bɔ nɔgɔ la fo yugujugu de ka kɛlɛ gouvernance ɲɛkuma ka sigi kalan ɲuman ka se ka kɛ donc o siratigɛ de kɔnɔ maaw fatura donc collectif wulila bi ko bɛ se Clément ma nin ye a san kelen bonya an n'a sɔrɔ kunun M5 kɔni y'u ka san kelen victoire u ka san kelen o anniversaire fête donc anniversaire fête le an ye M5 ɲɛmaaw wulila ka taa kaburudon na ko bɛ taa jura min ye minnu fatura donc collectif wulila bi ko bɛ se Clément fana ma walasa ka hakilitigi kɛ ka fɔ nin y'a san kelen bɛ ɲini ka se victime minnu bɛ yen minnu fatura o somɔgɔw bɛ lahala minnu kɔnɔ minnu kɛra lujura ye nin ko in na olu yɛrɛ bɛ lahala min kɔnɔ u ka se ka hakili donc o siratigɛ kɔnɔna na an nana kuma di min ye Sidibe ma ale min ye collectif porte-parole ale ka se ka baro in da don an bɛ sɔrɔ ka kuma di Clément ma min b'ale fɛ a ka sɔrɔ k'o kɔnɔ Sidibe bisimila. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. أنا فولي بمالين بلا جلي الله جبرا مالكنا أني مالكو أنا فولي بلا جلي كلا كالله تعالى دلي ما من فاتورة ولك جوين كنا ala ka hinɛw bɛɛ lajɛlen na ni silamɛsu bɛɛ lajɛlen maa minnu fana bɛ yen nɔ n'u joginna an b'a fɔ hali bi ala ka lafiya d'u ma donc ka an balima media mɔgɔw ka aw yɛrɛ fo aw ka wulikajɔ la parce que aw jɔyɔrɔ jamana in kɔnɔ a dogolen tɛ malien minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan aw jɔyɔrɔ bɛɛ b'a kalama donc an ka foli b'a aw yɛrɛ ka tila an b'an balimakɛ fɛ yan nɔ professeur Clément Danbele bɛɛ lajɛlen b'a kalama M5 a ka wulikajɔ in kɔnɔ Clément tɛ mɔgɔ ye k'a bɛ présenter donc ne yɛrɛ Mbia no collectif des victimes 10, 11, 12 juillet Mbia o de tɔgɔ la ani an ka président n'o ye Seydou Doumbouya ye an bɛ victime bɛɛ lajɛlen ka yamaruya kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya collectif an ye wulikajɔ dɔ bila sen kan o wulikajɔ an y'a kanu ka fɔlɔfɔlɔ professeur Clément Danbele la mais o ma kɛ ten parce que kuma dɔw la adamaden n'aw ti ɲɔgɔn sɔrɔ ka kumaw kɛ ou bien aw ti ɲɔgɔn ka kumaw lamɛn kuma dɔw la a bɛ k'aw ɲɛna k'aw ye ɲɔgɔn jugu ye ou bien kuma dɔw la a bɛ k'aw ɲɛna k'aw yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na mais i bɛ taa sɔrɔ a base ye manque de communication parce que kunun an y'an balimakɛ an y'a ka kumaw lamɛn a ye mun kɛ victime dɔw ye hali n'o y'a sɔrɔ a ma kɛ collectif ka sira ma donc an y'o lamɛn mais a y'a sɔrɔ ni programme b'an bolo donc an ko si binna tɔmɔminɛn kɔnɔ an ka fɔlɔ yan donc an ye ɲɔgɔn lasɔrɔ ka programme bi o de y'an sekun ye président tɔgɔla Seydou Doumbouya ne yɛrɛ ye kuma lase la n'o ye porte-parole en même temps le secrétaire administratif ne ye Abdoulaye Sidibe ye n kini yan fan fɛ a bɛ se ka caméra jɔ a kan pour que a ka ye bɛɛ k'a dɔn joliba caméra jɔ n kini yan fan fɛ Bama ala ka hinɛ a la Bama kɔrɔkɛ Bama Traoré o kɔrɔkɛ de sigilen filɛ nin
a yɛrɛ bɛ se k'a tɔgɔ fɔ après an bɛna tɔgɔ fɛnɛ yira. Ok, Youssou, an tɛna hɛrɛ la Ala ka su hɛrɛ d'an ma. N collègue bɔra ka ɲɛfɔ cogo min na Sidibe, an bɛ kɛnɛ kan su in na an bɛ professeur Clément Dembélé fɛ yen a ka so yan nɔ. Donc ne tɔgɔ ye Youssou Traoré, ne dɔgɔkɛ Bama Traoré, ale de fatura le 10, le vendredi 10 salon ka bɛn ni vendredi M5 ka wulikajɔ la. L'appel kun kɛra denmisɛnninw wulila ka taa jamanako la. Ne dɔgɔnin tora o la. Donc nin ye sanni ye. Sɛgɛl bɔra ka ɲɛfɔ cogo min na sisan su in na an bɛ professeur Clément fɛ yen. Donc an bɛna masala ko mun b'u bolo M5 ko la. Kelen bɛ ka labɛnw sabati. Olu ka tila ka fara gouvernement kan n'Ala sɔnna su in na baro bɛna boli o de kan. Donc ne ka présentation Ala ka bonya ka d'an ma. N'o bɔra yen Samu Balo réseau sanfɛ ale de kɔnɔ farala n'a nogo tun b'a bolo ORTM kɔnɔ bɛɛ b'ale dɔn ale de ye Samu Balo ye fɛnɛ i bɛ den mun fɔ. Alhamdulillah. Nabi Mawlam tu ala yebana ala mau befu. An masa ne Samu Balo Bali ne so otem da lo divi ni na sa sa ni ngani al grande ko ka ko ndo bora mo do kire la do ka ko la mo to sambe al ngo ni ka adirona bal do na aboro ka do de la digi ko se tra do ma bi o inta ka boli da ka na da do sura do ndra ga do sura o ta ka blo ko la en operation ke an tora do so kono yan ko la ko mo problème ya il présente à nous donc le DV ani M5 mo mo kara après c'est le pour le dranga donc les Sambalo o ron de ko avec professeur Clément Dembélé ka so fina o tɛmɛlen kɔ an fa n'ale Mamadu Tangara ale denkɛ o de fatura Ala ka hinɛ a la n'o tɔgɔ Adama Tangara donc a fana bɛ den mun fɔ an bɛ don kuma kɔnɔ aw pɛrɛn pour que ko ne foli kɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ ni su an tilenna hɛrɛ la Ala k'an si hɛrɛ la ne ye Mamadu Tangara de ne de ye Adama Tangara facɛ ye a banna Bali y'a sɔrɔ sogonugu ka don kɔnɔ kɛrɛ la ka bɔ ni kɛrɛtɔ ye ka don kɔ la ka na yɔrɔ a bɛɛ cɛ ka bɔ yen fo ne yɛrɛ y'a kɔnɔfɛnw ye o kɛra le 11 le 12 le 13 le 14 mardi sɔgɔmada fɛ a banna n bɛ dugawu kɛ comme déjà an ka ɲɛmɔgɔ ye dugawu kɛ mɛ Ala deli Ala ka dugawu minɛ minnu banna Ala ka yafa u ma minnu banana Ala ka kɛnɛya sabati u fari la donc an sekun ye mun ye kuma bɛɛ fɔra ka ban n jɛɲɔgɔnw da sera ma an bɛ professeur Dembélé fɛ yan an ye danaya da minnu kan k'o kɛ an ɲɛ na an da n'an tulo ye an nana ka na u de seereya mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ nkalon t'a la mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ u tɛ namara sira kan mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ u tɛ sonyali sira kan anw de dala u la kuma caman tɛmɛna anw ni ɲɔgɔn cɛ ne da tɛna se u bɛɛ ma don nata la u bɛ u ni faamaw cɛ anw yɛrɛ nakun ye mun ye ka na seereya kɛ ka namara bɔ a la pewu donc a ka da u la kuma mun bɛ ne fɛ dakuruɲɛ surunya na o de filɛ nin ye n bɛna di mɔgɔ wɛrɛ ma o tɛmɛlen kɔ an balimakɛ Adama Jalo ORTM kɔnɔ tuma min na u tun bɛna bɛn le cerveau minɛ ale ni finitigilakaw u fɔra ɲɔgɔn kɔ o de la
u y'a visé ka mugu kɛ ka ale bolo an y'a ye réseau sanfɛ mun bolo kun yɛrɛkɛlen don o y'ale de ye an b'a a fɛnɛ bila k'i représenté. Ok n balimaw an b'o fo an b'an ka professeur yɛrɛ fo n'o ye Clément Danbele ye k'an ka ɲɛmɔgɔw fo Sidibe ani Seydou Doumbouya ni kɛlɛ in an bɛ nin fɔ ka nin sara Clément na bi ne tɔgɔ kɔrɔ ye M5 Adama Bolokeleni n ka quartier la bi à cause de M5 à cause de jamana ne ye Clément dɔn a mɛnna M5 ko fo kana se bi ma fo kana se a ka minɛliw ma an b'a ka fɛn caman suit tiɲɛ sira a n'a ka jamana ko bi collectif nana ka na présentation k'a la ka bonya d'a kɔrɔ k'a yira la k'a fɔ mɔgɔ minnu sala ani mɔgɔ minnu joginna ɲɛdimi tɛ kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don olu mɔgɔ de filɛ Clément kɔrɔ bi témoignage tɛ nin ye ne de ye Adama Diallo ye dɔw ko gazi de cila ne la o ye marifa de ci na n'o ye mécanicien ye bolo kelen tigɛ la bi ne bɛ n yɛrɛ ɲininka ka tila ka maliyɛnw ɲininka ne y'a sɔrɔ a don ne tun b'an ka baara bila ka taa M5 kɛlɛ la ka taa jamana ko la ne bolo kelen tun tɛ tigɛ mais bi n ye M5 ɲini ma M5 ye volume n ye teriw de ye collectif kɔnɔ n'o ye Sidibe ye ani Seydou ye n'an ka collectif bɛɛ nin yɔrɔ in na n ti tɛmɛ fo n ka jɔ ka mɔgɔ kelen fo ne bɛ se k'a fɔ bi o mɔgɔ kelen don ne ka M5 ye n tɛ siran k'a fɔ n tɛ maloya k'a fɔ o ye Ben Serbo ye Ben Adama Jara a bɛ Kati n b'a fo diɲɛ sababu ye diɲɛ kanu ye jamana ka bon ni bɛɛ ye anw ye nin kɛ jamana de kama mais bi jamana m'a dɔn anw ye bi ne teriw dɔw sala bi ne teri dɔw kɛla lejuratɔ ye komi ne yɛrɛ b'o la mais an b'a fɔ an ka professeur ye a k'an ka kɛlɛ kɛ an jigi b'a kan an hakili b'a la anw mago bɛ mɔgɔ min ye marifa ci anw na anw mago bɛ an ka droit la ne teri dɔw dalen don bi u tɛ se ka bouger bali bi dɔw sen na nɛgɛ bi dɔw sen na Adama Ben Jara an b'a fo ale jɛra dɔrɔmɛ 2 kɔ ale de b'a di anw ma kalo o kalo mɔgɔ dɔw bɛ 1000 sɔrɔ a la dɔw bɛ 2000 sɔrɔ a la ni M5 bɛɛ tun ye dɔrɔmɛ 1 di anw ma a dɔw tun bɛ balo hali n'u b'u ka so bi an b'a fɔ Clément ye maliyɛn don maliden don a bɛ se ka nin kɛlɛ kɛ a ta y'a ka faso ye a bɛ marifa cibagaw M5 b'u yɔrɔ dɔn jamana ɲɛmɔgɔ b'u yɔrɔ dɔn jɔn ye marifa ci anw na k'a sɔrɔ hali gabakuru t'an bolo anw mago b'u la k'a lase faamaw ma anw mago b'an ka ɲɛmɔgɔw la u ka anw ka dɔrɔn ɲini an ye u kana to anw ka ɲugu jamana la u kana to anw ka dɔn ko ja ni sala maliko la i sala fu de la an kuma solila m'an jigi ma tigɛ Ben Serbo n tɛ ɲinɛ a ka foli kɔ a kana maa si tɔɔrɔ mɔgɔ n'i ye min kɛ o bɛ fɔ walayi kalo o kalo a bɛ dɔɔnin d'an ma dɔrɔmɛ 2 don dɔrɔmɛ 1 don a y'a ŋɛna yira anw na a ɲɔgɔn caman bɛ CNT kɔnɔ bi a ɲɔgɔn caman bɛ M5 kɔnɔ ale de y'a dɔn k'a kɛ anw ye an b'a fɔ ne bɛ kuma bila yan ala k'an bɛɛ sababu ma. D'accord o tɛmɛnen kɔ an balimakɛ Faisal Sise an b'a fɔ ala ka hinɛ a la ni politiki mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kuma n'u bɛ fɛ k'u ka jɔyɔrɔ kɛlɛ kɛ caman b'a fɔ ko Faisal satɔ ko k'ale ta kɔni banna ko mais ko kɛlɛ ka continuer o Faisal an b'a fɔ ala ka hinɛ a la ani maa o maa de tora nin ko in na ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na ani maa o maa de tora Maliko la ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen
ala ka hinɛ bɛɛ lajɛlen na o Faisal Cissé ale dɔgɔkɛ o de filɛ bi ni du kun jigi ye o Faisal le ye ni o dɔgɔkɛ de obligera bi k'a ka kalan k'a jɔ walasa Faisal kun bɛ jigiya mun na du kɔnɔ ale bɛ se k'i sen da dɔɔni Faisal senda nɔ la o de sigilen filɛ nin ye an b'a fɛnɛ bila a k'a yɛrɛ présenter o de don. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ne ye Abubakar Cissé, ne ye Faisal Cissé a dɔgɔkɛ fa kelen ba kelen de. Bon Faisal yɛrɛ bali y'a sɔrɔ misiriba de kɔnɔna na, bali y'a sɔrɔ a kɛra la, bon ani ni yɛrɛ kɔnɔ bɔ misiriba kɔnɔna na. Voilà, bon an bɛ an ka professeur fɛ Clément Dembélé. Laɲini min bɛ an nali la o de ye an b'a kalama Clément a ye wari zone caman a y'olu minɛ. Bon an nana bi mɔgɔ minnu kɛra sababu ye k'an faga, mɔgɔ minnu kɛra sababu ye k'an kɛ lujuratɔw ye, a k'an dɛmɛ k'an ka hakɛ sigi an ma jamana fɛ. O de kɛra an nakun ye bi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Donc bi collectif tɔgɔ la ni de kɛra délégation ye ani président tɔgɔ la Seydou Doumbia an ka foli b'a yɛrɛ ye parce que sɔgɔma in na an kun bɛ séance de travail la an ye baara caman kɛ ka hakilinaw falen an bɛna taa taabolo minnu fɛ ani an balimakɛ Ben le cerveau Adama Jara a ye layidu mun ta ale donna CNT kɔnɔ a sababu o ye minnu bɛ yen n'u fatura ko in na ani minnu bɛ yen n'u kɛra lujuratɔ ye ni maa dɔw tun ma wuli ale tɛ se CNT kɔnɔ n'a b'a sara nin di $1,500,000 bi an tun b'o o fɛnɛ a ye kalo in ta di an tun b'o tilali fɛnɛ la ani an tun bɛ baara fɛnɛ la donc président yɛrɛ sɛgɛnna ka da ko caman kan o kosɔn a ma se ka yana sɔrɔ mais jama ye ka fara ne kan an ye maa minnu suganti nin ye olu de ye ka se yan bi an balimakɛ professeur Clément Dembélé fɛ yen an nali belebele kun a dɔ ye mun ye ka maliyɛnw ka aw ta seereya ka diɲɛ mɔgɔ ka seere k'a fɔ an collectif des victimes o tɛ politique tɔn ye o tɛ foyi ye victime yɛrɛ de farala ɲɔgɔn kan ni mun ka maa ma fatu i bɛ taa sɔrɔ o jogina ou bien i bɛ taa sɔrɔ a den olu de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ collectif ye ko in kɛli ni bi cɛ an bɛ a kalo 11 na kalo kelen an bɛna se a kalo 12 ma n'o y'a san kelen ye anw an bɛ maa fila an b'o olu de interpeller a fɔlɔ o ye jɔn ye jamana marabagaw ko in bɛ kɛ minnu tile la o kɔfɛ an bɛ maa jumɛn interpeller minnu ye mɔgɔw wele k'an ka bɔ an b'olu de jalaki o kɔfɛ ani jɔn tuguni diinɛmɔgɔ dɔw parce que n'a kun fɔra démocratie n'a kun fɔra laïcité hali n'a kun fɔra jamana ko dɔw bɛ yen kun tɛ bɔ hali u ka bulonda fɛ mais diinɛmɔgɔ dɔw ye maaw wele olu ka danaya o kosɔn dɔw bɔra ni nin ko in y'u sɔrɔ donc o de la bi an y'a kanu ka se an bɛna se leader bɛɛ ma kelen kelen ka diɲɛmɔgɔ k'an seere ka maliyɛnw k'an seere ka ala ta seereya la an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka da mun kan ko in kɛ ni bi cɛ maa minnu bɛ yen n'u fatura k'u musow to yen k'u denw to yen jamana hakili tor'u la wa ou bien minnu y'u wele k'u labɔ hali ni mara kun t'u bolo est-ce que u hakili tor'u la wa olu an bɛ se k'a fɔ collectif tɔgɔ la u hakili ma t'u la parce que hali n'o y'a sɔrɔ
ani M5 mɔgɔ dɔw kumara parce que an ka tiɲɛ fɔ donc a tun bɛ fɔ minnu ye jamana mara a don ni bi cɛ u y'an wele siɲɛ kelen présidence mɔgɔw y'an wele k'a fɔ olu ye investigation kɛ kalo 3 u nana ye collectif ye cɛsiri mun kɛ hali jamana yɛrɛ m'a kɛ o kosɔn an ye tile 3 de kɛ ani présidence sans de travail la ko bandaw ko k'a b'an reçoit base la a ka so min bɛ yen k'an ka victimes bɛɛ wele an ye dossiers dilan ka rapports kɛ ka fɛn bɛɛ d'u ma mais an taara an balimaw bandaw tun bɛ $150 de ta mun fɔra an ye ko président sara o ye mun fɔra an ye ko vice président k'ale sara ye $100,000 n'o ye Assimi Goïta ye chef de gouvernement n'o ye premier ministre ye ne ma fili $75,000 assemblée président k'o ta ye $25,000 minnu bɛ yen n'u sara minnu bɛ yen u kɛra lujuratɔw ye olu n'u ka denbaya bɛ ɲani na kɛcogo to olu bolo o wagati kelen na dɔw nana denmisɛnninw u tun bɛ M5 kɔnɔ u kɛra ministres ye dɔw kɛra bi an ka institution olu de b'a kɔnɔ parce que CNT kɛra bi i b'a fɔ assemblée nɔrabila députés nɔrabila donc denmisɛnnin joli de bɛ ni olu b'o institution ɲɛmɔgɔya la u ye mun de kɛ mais nin yɔrɔ la minnu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ nin ko in kɔnɔ an bɛ maa kelen de fo k'a tanu n'o ye Adama Ben Jara ye parce que ale ye jɔyɔrɔ sɔrɔ CNT kɔnɔ wa jɛra sara kɔ k'a di collectif ma bandaw ye mun da an ma ko lisi dɔw taara lisi 2 taara ɲɔgɔn sɔrɔ yen Imam Diko ka mɔgɔw ka lisi Isa Kawujimi ka lisi ani collectif yɛrɛ parce que fo bɛɛ ka faamu lisi fɛn fɛn bɛ mɔgɔw bolo politique lisi don les vraies victimes minnu bɛ yen ko fracture y'u sɔrɔ u bolow karila u senw karila u kɔnɔw farala olu de bɛ collectif kɔnɔ minnu bɛ yen maa 13 an ka jateminɛ la o de fatura Bamako yan nɔ Sikaso ka b'a kɛ maa 14 o Sikaso ka fɛnɛ o ka fatuli sɔrɔla 2020 législatif la député kala ta mun kɛra mais o farala a kan mais o maa 13 la maa 11 o bɛ collectif kɔnɔ famille endeuillée na minnu bɛ yen k'u worow karila u senw karila u kɔnɔw farala u kɛra lujuratɔ ye o bɛ se à peu près maa 40 olu bɛ collectif kɔnɔ mais bandaw y'an wele u bɛ ka politiki tɔn fɛn caman u bɛ k'u dɛmɛ u bɛ ka nafolo ta k'a d'u ma mais bilahi o ye Ala de Rabbil alamin Ala mun ta ye diɲɛ bɛɛ ye o Ala fanga tigi ale de u nana mun kɛ 15,000 jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la 15,000 ni malo bɔrɔ 5 o de di victime kelen kelen ma malo bɔrɔ min fɛnɛ don 25 kilos a den 5 bɛ bɛn 50 bɔrɔ 2 a bɛ bɛn 125 kilos kilo 125 a bɛ bɛn o de ma 50 bɔrɔ 2 ani kilo 25 mais a don victime ko an bɛ degun kɔnɔ an bɛ ɲani kɔnɔ mais Sidibe aw bonya kosɔn président Seydou Doumbouya aw bonya kosɔn mais an b'a ɲini aw fɛ an ka jɛ nin kɔ parce que nin ye dɔgɔyama de ye an ma an ko a ye sabali parce que ka da mun ma n'an taara ta u bɛ tila k'an tɔgɔw tiɲɛ jamana ɲɛmɔgɔ y'an wele hali n'a ye dɔrɔmɛ de di an k'a minɛ an ka taa o ye kow n'u cogoya ye victime ko a y'a fɔ cogo min an b'aw kɔ sinon an n'an ka degun an n'an ka ɲani an tun bɛ jɛ nin kɔ an balimaw aw b'a kalama an bɛ wagati min na sisan mɔgɔw bɛ yen nɔ bali b'u sen na bali ma bɔ an bɛ ka kuma wagati min sisan mɔgɔw bɛ yen bali b'u la
mais jamana bɛ ka programme fu ka mɔgɔw accompagne ten dɔrɔn ka wari bɔ jamana tɔgɔ la mais minnu sɔnna k'u nin di ko jamana ko don minnu sɔnna u ka kɛ lujuratɔ ye olu bɛ ɲani na maliyɛn bɛɛ ɲɛna n y'a fɔ n bɛ segin a kan walahi ala taabolo tɛ yɛlɛma ala taabolo ye jumɛn ye il y a un pacte de sang n y'a fɔ bandaw ye wa bi Ashimi e de kɛra président ye e ye bandaw nɔrɔ bila n bɛ segin a kan i fɛnɛ ye ka segin a kan komi M5 yɛrɛ ɲɛmɔgɔ dɔ comité stratégique ɲɛmɔgɔ dɔ n'o Shugel Kokala Mayiga gouvernement ɲɛmɔgɔya dira ale fɛnɛ ma bi n b'a fɛnɛ don kuma in kɔnɔ ka f'u ye il y a un pacte de sang maa minnu bɛ yen n'u jeli bɔnna ko in na bilahi n'an m'u dusu suma walahi rabbil kaaba ala t'aw sago d'aw ma wallahi fo ni ala de ma jeli fɔ ko le sang est sacré ko ala ma den nin ko n'i ye nin kelen faga k'i ye diɲɛ bɛɛ faga ko n'i ye nin kelen ɲɛnɛmaya k'i ye diɲɛ bɛɛ ɲɛnɛmaya fo n'o y'a sɔrɔ o ala kumakan de tɛ alikuranɛ kɔnɔ ni ninnu ye jamana in dilan cogo o cogo n'u ɲinɛla victime kɔ m'u considérer ala kana ɲɛ u bolo k'a sɔrɔ muso cɛ sabagatɔ a kɛra maliko de kɔnɔ olu bɛ degun kɔnɔ den k'i den balo ka tɔbɔtɔbɔ kɛ ka fɛn suguya bɛɛ kɛ o selen baara don ye i jigi b'o kan marifakisɛ ka taa ci o la jamana ti kuma u bɔra minnu tɔgɔ la olu tɛ kuma an b'aw ɲininka u sigilen filɛ kɛ an ti nkalon tigɛ o adama y'a fɔ cogo min n'o y'a sɔrɔ ko bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'ali dɔrɔmɛ kelen kelen de tun bɔ k'a di ninnu ma bilahi an filɛ kuma min na a tɛ kɛ ten donc o de la n bɛ kuma ɲɔngiri k'a fɔ maliyɛn bɛɛ an bɛ tagama ka bɛɛ interpeller politiki kuma tɛ ka dɔ ɲɛ lajɛ mun ka di ɲɛ ye k'o fɔ an tɛ o kama mais bi n'i y'a ye an sera an y'a fɔlɔ professeur la garoya dɔ de don parce que a ye mun kɛ a ye jigitugu min kɛ dogo la an b'a fo wa alamaden n'a bɛ kuma politiki kuma bɛ yen mais ni mɔgɔ bɛ ka kuma n'a sera yɔrɔ dɔ ma i b'a dɔn kuma bɛ bɔ dusukun na kuma fɛn fɛn n'a bɛ bɔ dusukun na ko dɔnna b'a dɔn nin bɛ ka bɔ dusukun na an y'o de y'ale la so o de y'an bila nin programme tun b'an bolo ka fɔlɔ a la ka fɔ M5 cɛ ani muso maliyɛn cɛ ni muso ni an ma fara ɲɔgɔn kan laɲini min bɛ collectif la ka se ka laɲini sabati maa minnu ye maaw fa u ka dɔn ka victime ka hakɛ ani ka prise en charge k'a kɛ wallahi yafa tigi ye ala ye an y'a ɲini ala fɛ maa o maa kɛra k'i da donna nin ko in na ala ka ɲini kɔ si ɲɛ sumaya f'i ka wuli de maa minnu sara i ka hami n'u ye i ka jɔrɔ n'u ye o de la an sera yan collectif tɔgɔ la ani président tɔgɔ la ka na an jigi kɛ ala ye k'an jigi k'a kira ye bi m'an bila kɛlɛ la dɛ mais an balimakɛ professeur Clément Danbele a ye ko min kɛ wulikajɔ la ne b'a dɔn a n'a ye ko min kɛ jamana kɔnɔdenw dɔw bɛ yen n'u tɔɲɔna n'u ye kulekan bila a ye ko min kɛ olu ye ni n'a yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ o dɔw kɛnɛ kan an b'a dɔn mɔgɔ cɛsirilen don o de la an sera a ma bi ka na collectif tɔgɔ la ka bonya da kan ani hakilina min bɛ collectif la an sera yan o de kama komi an bɛ labɛn fɛnɛ la 10 11 12 juillet an bɛ ka préparation kɛ déjà
mais an bɛna point de presse kɛ presse nationale ale international an bɛna bɛɛ wele foyi collectivité foyi kɛ n'an ma i wele professeur donc o de tun y'a an sekun y'an bi donc hakɛto bɛ kuma la assalamu alaikum. donc ni tun ye sibiri ka kuma ye hali bi ka yira aw la aw fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ Bamanan Planète Média A ani Global FM na donc victime ka somɔgɔw ka présentation bannen kɔfɛ sibiri ye kuma da don donc o tilalen kɔfɛ an bɛna kuma di professeur yɛrɛ ma min b'ale fɛ situation yɛrɛ kan min ye victime ka ko ye a k'a da don a la ani hali ja fana professeur an bɛna bɔ n'an bɔra victime kɔnɔ question damadama bɛ sabula journaliste bɛ yan peut-être olu bɛna u ka question poser nka kunu fana y'a ye émission kɛnɛ kan ko dɔw kɛra vraiment komi a yirala e yɛrɛ kunnafonimɔgɔ caman fɛ ko a ma bɛn u ma donc n'i sera k'i da don o fana na dɔɔni o walawala ye an b'a daminɛ victime min ta la sabula o de ye o sujet baro ye. Ok, merci beaucoup. An bɛ fɔlɔ ka dugawu kɛ minnu fatura an nɔfɛ an bɛ fɔlɔ ka dugawu kɛ yarabi Ala ka hinɛ u bɛɛ la Ala k'u dayɔrɔ suma Ala k'u fara silamɛ su saraka minnu t'u kɔfɛ yan yarabi Ala k'an mɛn ka saraka b'u ye an bɛ dugawu min kɛ u sara tiɲɛ min nɔfɛ Ala ka tiɲɛ Ala ka bange jamana in kɔnɔ an de taar'u nɔfɛ ka u labɔ u ma bɔ k'an ye wari d'u ma parce que n ye kali Ala la don min na an bɛ mɔgɔw labɔ ni tilema bɛ labɔlibagaw la mais an ma wari d'u si ma ne bɛ se k'o seera an y'a f'u ye dɔrɔn k'u kana ko faso nɔfɛ kɛlɛ an y'a f'u ye k'u kana sabu dalaka min b'an da o ye tiɲɛ u dar'o tiɲɛ de la nin kɛnɛ ninnu kan kuma ma nɔgɔn ne ma bɛɛ bɛ ne dɔn Mali kɔnɔ ko ne bɛ kuma dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko n bɛ kuma kojugu parce que problème de ka ca Mali la o de y'a to n bɛ kuma kojugu ni Mali problème banna don min na ne bɛ mangu mɔgɔ tɛ ne sara ne ka kuma Clément parle trop parce qu'il y a trop de problèmes au Mali le jour celui qui veut que Clément se taise n'a qu'à régler le problème du Mali. Mais nin kɛnɛ kan n dusu kasilen don et puis n maloyalen don bon aw kana c'est compliqué. Bon mi bɛ kuma nɔgɔya dɔrɔn min se bɛ ne b'o k'aw ye min se bɛ ne b'o k'aw ye milliardaire caman bɛ M5 kɔnɔ M5 kɔnɔ caman ye baara kɛ Mali gouvernement kɔnɔ ka kɛ ministre ye M5 kɔnɔ waritigi caman bɛ M5 kɛlɛ kɔnɔna wari caman dira M5 ma mais Ala ye sariya ye Ala min bɛ taa ne jɔ suratu tigɛyɔrɔ la ka ne juger dɔrɔmɛ ma di ne ma M5 kɔnɔ ko ne y'a minɛ k'a bila n poche kɔnɔ a ten hali jisuma ma san ka di ne ma M5 kɛlɛ kɔnɔ mais wari dira an bɛɛ b'a dɔn nafolo dira ko ka mɔgɔ dɛmɛ mais min ka gɛlɛn kosɛbɛ o ye aw somɔgɔw sara mɔgɔ tɛ ka jɔ jigi kɔrɔ o de ka gɛlɛn n'o tɛ hali denmisɛnnin kɛlɛ tɛ o tun bɛ sa mais n'u kɔni sara anw nɔfɛ ka sa faso nɔfɛ an kun ka jɔ jigi kɔrɔ au moins a bɛ dɔɔnin bɔ dimi na
dɔw banana ne bɛ se ka min fɔ a ye dɔrɔn maliyɛn bɛɛ tɔgɔ la o ye yafa ye. Bon, voilà, ni fɛn se bɛ ne kɔni b'a kɛ ni fɛn se bɛ ne b'a kɛ n'aw mago bɛ min na fɛnɛ a b'a fɔ ni bɛ se ka min kɛ n k'o kɛ il faut couper. A bɛ yafa ma dɛ. Su in na 30,000 de bɛ mun o de se bɛ n b'o d'a ma a b'a ka conférence presse labɛn n'o ye. Ni ala ye se min kɛ n ye i b'o fɛnɛ k'aw ye. Ni n kun bɛ se ka somɔgɔw su la bi n b'a la bi la si foyi tɛ nin ye. Collectif tɔgɔ la ani président tɔgɔ la wallahi tilema an yafa wari tɛ mais k'a yira an dusukun bɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye nin ka douleur partager i y'o mun yira anw na sisan i t'a dɔn de quel point anw ni i ye lafiya se an ni ma parce que ni mɔgɔ ni tɔɔrɔ dɔ b'i kan ni geste dɔ kɛra wari tɛ émission min filɛ nin ye a ye lafiya dɔ la an dusukun vraiment kuma t'an da su in na a bɔ n'a ye n bɛ yen nɔ an ye finiw siri a bolo la pour que jeli kana dépasser mais bi pɛntiri de don cɛkɔrɔba san 60 ni kɔ a tɛ se ka baara kɛ tuguni a kɔnɔ bɛ degun fɛnɛ la a b'i plaindre n'a kɔnɔ ye sisan tuguni a dun opéré la a kɔnɔ la n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen mais n'a fɔra san kelen bi bali bɛ mɔgɔw sen na ko o bali dɛsɛra ka bɔ pour faute de moyens ko moyen tɛ yen mais o wagati kelen mɔgɔ dɔw bɛ yen M5 yɛrɛ ɲɛmɔgɔya la u bɛ ka 500,000 ta k'a don politiki ɲɛnajɛw ni fɛnw na an balimakɛ Adama y'a fɔ cogo min n'aw m'aw kɔlɔsi jamana ɲɛmɔgɔ jamana diinɛmɔgɔ jamana politiki mɔgɔ Mali bɛ ci maliyɛn den kelen tɛ wuli bilen k'i yɛrɛ hali kala k'i wagasi ko Mali ko la parce que i b'a fɔ n'i sara i sara i fa n'i ba de i sara fu mais
ni ko kun kɛra jamana Ibrahim Boubacar taali ni bi cɛ an ka kuma yɛrɛ nɔgɔya mɔgɔw tɛ fɛ mun k'a fɔ an b'o de fɔ an ti mɔgɔ ko la hali ni sitanɛ kun ye wari da anw ma don tɛmɛlen an kun b'a minɛ Ibrahim Boubacar Keita n'a ka gouvernement u ko k'u ye dɛmɛ di ka taa di M5 diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw ma an ko n'a ye mun di u ma o b'an n'u cɛ mais anw bɛ yɔrɔ min bi kɛnɛkan ko de don o kɔfɛ de u ye $5 ani malo tɔni 10 ta olu yɛrɛ mun kɛ bi gouvernement mun nana minnu kɛra sababu ye ka IBK la taw u ma kɛ victime ye an ka tiɲɛ de fɔ ka tila ka victime ta tuguni ka taa n'u ye Luxembourg la ka jɔ n'u ye an bɛ se yen don min Modi Diko kisɛ y'ale de sɔrɔ a cɛya la Balabu ka don bilayi Luxembourg chef médecin ou bien chef de service b'u tulo bɛ na b'u ko k'an ka ɲɔgɔn ye Sidibe ni président ye ɲɔgɔn ye ko walayi k'aw ka nin cɛ ko ni tile 3 n'a tun ma se yan ko balo cogo tun t'a la ni kɔni ye Ala ta ye an ka se u ka jeli ni fɛnw ta k'a don bloc kɔnɔ ka opérer dans l'immédiat hali sisan a m'a yɛrɛ sɔrɔ comme mais bi kɔni a ka fisa mais a m'a yɛrɛ sɔrɔ comme ça se doit ale ni Ala ka kabako tɛ ale ka denko banna cɛ yɛrɛ dankun ye fɛn mun ye i ka si sɔrɔ o banna a ka kɔɲɔ tun bɛ kɛ ni seli tɛmɛra o dɔgɔkun fɔlɔ alamusa muso nana ka bɔ Abidjan a n'a balimakɛ olu ka kɔɲɔ tun kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ale ta kɛra ko kisɛ y'a sɔrɔ a cɛya la n'a bɛ kuma a bɛ kasi de Modi bɛ bi yɔrɔ min Balabugu don a dogolen tɛ mɔgɔ si la imam ka misiri mɔgɔ bɛɛ b'a dɔn kuma inventelen tɛ parce que Mali yɛrɛ kuma gɛlɛyara i kumara cogo o cogo dɔ de bɛ yen a bɛ taa kuma de tiɲɛ ka sababuya kɛ a balo bɛ politiki mɔgɔ dɔ kun donc n'i ye tiɲɛ fɔ tiɲɛ mun bɛ ɲɛsin o politiki mɔgɔ ma u bɛ wuli k'i buruja an ka Mali bɔ mɔgɔ kanuko la an k'a kɛ tiɲɛ ko ye n'i tɛ mɔgɔ fɛ n'a ye tiɲɛ baara a dɛmɛ tiɲɛ kan n'i bɛ mɔgɔ fɛ n'a ye nkalon sira ta bɔ a kɔ n y'o de fɔ mɔgɔw mana wuli ko cɛkɔrɔbaw y'a kɛ tan politicien cɛkɔrɔbaw ya ne ko n ko ye nkalon ye parce que aw de y'aw yɛrɛ saraka politicien cɛkɔrɔbaw ma wa aw kɛra aw yɛrɛ ma jugu ye aw kɛra olu ma jugu ye aw kɛra jamana ma jugu ye parce que mɔgɔ jari ye cogo o cogo ni a ma tiɲɛ sira ta tiɲɛ fɔ a ye misali la Imam Diko ni ko b'a cogo la ne bɛ jɔn kanu ka tɛmɛ politiki mɔgɔ ninnu na ka tɛmɛ Diko kan ne bɛ se ka jɔn kanu ka tɛmɛ Diko kan mɔgɔ min b'i jɔ kira jɔyɔrɔ k'a fɔ Ala ko ta ciden ko ta mais n'i ye ne bɔlen a juguya tɛ n kɔnɔ n b'a fɛ de n'i bɛ mɔgɔ fɛ k'i balima n'a bɛ tɔɲɔni la i b'a dɛmɛ ka bɔ a la ni mɔgɔ bɛ k'a tɔɲɔ i b'a dɛmɛ n'a bɛ ka mɔgɔ tɔɲɔ i b'a dɛmɛ mais kuma in kun ye jumɛn n'a bɛ ka mɔgɔ tɔɲɔ i b'i tiɲɛ de fɔ a ye k'a bɔ tɔɲɔ kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ yen bi k'u tɛ bɔ politiki mɔgɔw ka wele la ko Diko e de bɛ kira jɔyɔrɔ la e de y'a fɔ an ye ko kira jɔyɔrɔ n'o ye minibari ye k'i t'a falen foyi la o ka bon ni président place ye olu bɔra o de la olu ka bana depuis an y'a mɛn Idi Bacili dɔgɔninw sababu ou bien Baco sababu saga ni fɛn minnu dira depuis o taara di ni 100,000 ni fɛnw dira fo bi victime en tout cas fɛn o fɛn bɛ collectif kɔnɔ o tɛ se k'a fɔ an ye ko M5 comité stratégique ɲɛmɔgɔ dɔ à part Mutaka Tali y'an wele tout récemment il y a juste 2 mois Choguel fana y'an wele k'a fɔ an ye ko ni M5 kɛra décideur ye setu ye sisan k'u bɛ se ka don an jigiya kɔrɔ mais a jɔn de bɛ yen ko mun sera victime ma n'an ko an bɛ kuma ko aw bɛ mɔgɔw dɔgɔya mais tiɲɛ fɔli de bɛ mɔgɔ dɔgɔya wa Ala mun ye Ala kira ci ale ye salatu wa salam kira a ye fili dɔw kɛ mais Ala yɛrɛ kangari da ye u bɛ n'i ɲininka fɛn dɔ la u bɛ n'i ɲininka fɛn dɔ la kana kuma o kan i kana nin kɛ i kana nin kɛ Ala y'o kangari da Ala kira ale ye salatu wa salam mais ka taa kɛ ko ni karisa ye diinɛ mɔgɔ ye diinɛ ɲɛmɔgɔ don ou bien karisa ye président ou bien mɔgɔba don hali n'a filila o fili tɛ se ka fɔ i ma faleni kɛ i ma baneni kɛ
i ma kuma fɔ mun bɛ dankari kɛ adamaden na i ma don a ka vie privée la i ma don a denw ka vie privée la i ma don a musow ka vie privée la mais aw jɛra mun kan aw bɔra ni kisɛ taara aw sɔrɔ a ka da la ni mɔgɔw kɛra lujuratɔ ye an ko ni jama in na ale tun man ka segin misiri kɔnɔ k'a sɔrɔ a m'a fɔ n bɛ segin misiri kɔnɔ mais minnu bɛ yen n'u bɔra n bɛ olu kama dɛ n bɛ misiri kɔnɔ n bɛ olu kama an ye nin de fɔ ni kɛlɛ bɛ bi bilahi an ka ɲɔgɔn musala bɔ a la nin ko ni bi cɛ imam Diko n'a tun ye mɔgɔw wele k'a fɔ wallahi maa minnu sara jamana ni mun ka hakɛ d'u ma ni mun ka hakiri yɛrɛ tɛ k'u ka hakɛ d'u ma bilahi lezi jamana faama jumɛn bɛ se ka opposer a la fanga min b'a la i tɛ se k'a kunbɛn an ka ɲɔgɔn musala dabila mais ni M5 bɛɛ kun farala ɲɔgɔn kan ka fara imam kan k'a fɔ mɔgɔw sara mɔgɔw jogina mɔgɔ dɔw mago bɛ k'u évacuer est-ce que bi an bɛ kuma min na an bɛ bila o la mais o ma kɛ o wagati kelen mɔgɔw bɛ yɛlɛ Kati M5 coup d'état bɛ kɛ wagati min bɛɛ bɛ taa n'i ka CV bɛɛ bɛ taa ni nin ye sans que u hakili tɛ minnu fatura Faisal sigilen filɛ nin a sigilen filɛ a ka musokɔrɔba nin ko in jigilatigɛ ani cɛkɔrɔba sanga ni wagati hali kɔsa in na o don a bɔra ni cɛkɔrɔba ye bi sɔgɔma musokɔrɔba ale lawuli 6h ko ale ma se ka sunɔgɔ ka taa dɔgɔtɔrɔso la ne yɛrɛ jɔlen ɲɛji tira ne kan sisan an jiginna la don dɔ la Faisal de tun bɛ lawuli ka taa n'a ye mais bi a ye ne lawuli ko ka taa n'a ye n k'a ma k'a ni grand sœur ka taa ko bisela yɔrɔ ma wolo 10h bi sɔgɔmada ye Allahu Akbar mais olu denw bɛ Canada u denw bɛ Faransi u denw bɛ Genève ni obligera k'a ka kalan bila pour que a bɛ kɛ du jigi ye aw ko an k'an makun o kan k'an ka n'o fɔ bilahi an b'a fɔ an tɛ yan k'an yɛrɛ maja dɔ ye koyi wallahi an tɛ yan k'an maja mɔgɔ ye i kɛra an fɛ o i ma k'an fɛ o wa mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ bin an kan ko se b'i ye ala k'i ni kɔ bɛɛ ta tiɲɛ ka bin an kan ko se tɛ an ye parce que an kumara degun min b'an kan k'u bɛ bɔ ka an neni an se t'an ye ala e de se tigi ye e de bɛ tile bɔ kɔrɔn fɛ e de b'a bin tile bin fɛ ala u kɔ n'u denw u bɛɛ u kɔ tiɲɛ u sabali ala u kɔ tiɲɛ mɔgɔ mɔgɔ k'i b'anw kɛlɛ an ka hakɛ ni an ka tiɲɛ nɔfɛ ka bin an kan k'an mankutu tiɲɛ ala ka n'i kɔ sumaya ala ka mali barika an bɛ hakɛto ɲini parce que tension bɛ ka yɛlɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye assalamu alaikum kuma laban na an bɛ min f'i ye naam o ye an bɛ se ka fɛn fɛn kɛ an balimaw ye minnu somɔgɔw banna ani lujuratɔw minnu b'u la ala sɔnna ma n'an se min an b'a kɛ n'aw fɛ a ka kalo 1 kalo 2 bila k'a ɲɛnafilɛ walasa a ka sigi fɔlɔ ni kalo 2 tɛmɛna aw b'an wele ka foyi fɔ aw ye a wuli a ka don dɔ suganti don min a bɛ wele bila M5 bɛɛ ma a ka mɔgɔ minnu fagara minnu y'u faga a mago bɛ a somɔgɔw fagabagaw la kiiri kɔnɔna la n'a ye don min choisi o la a bɛ rencontre demander M5 comité stratégique fɛ a n'u ka ɲɔgɔn ye k'a fɔ anw ye victime de ye nin don in kɔnɔ an bɛ bɔ ka taa boulevard sanfɛ an bɛ taa an ka hakɛ ɲini an ye M5 comité stratégique invité a kana fara an kan a bɛ wele bila maliyɛn bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ ka tiɲɛ ka bange mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ dɛmɛ ka kɛ a bɛ wele bila bɛɛ ma M5 ko tɛ bilen dɛ maliyɛn o maliyɛn n'i bɛ fɛ tiɲɛ ka bange sabu maliyɛn dɔw de fagara mali dugukolo sanfɛ ni mali marifakisɛ ye ne ye min diya i bɛ taa ka taa fara o kan k'aw dɛmɛ ne ye min diya i b'a to yen an si tɛ to dugukolo in sanfɛ ni bolo ma tile datugu lahi mɔgɔ si se ka tiɲɛ dogo ala tɔgɔ ye tiɲɛ ye mais n bɛ min ɲini aw fɛ komi ala ye kɛlɛ a k'a tɛ tiɲɛ dogo
wala ko ale be bɛɛ bila épreuve la bi kɔrɔ k'a bɛ bɛɛ kɔrɔbɔ kelen kelen i ko i bɛ Mali fɛ i ko Mali solution b'i bolo i ko i bɛ se ka Mali dilan don dɔ la Ala b'i bila épreuve la maliyɛnw b'i ye ne yɛrɛ y'o dɔw kɛ k'o ɲɛfɔ Ala ye an fɛn fɛn bɛ yen n'an ko k'an ta ye tiɲɛ an fɛn fɛn bɛ yen n'an ko ko Mali solution Ala k'an bɛɛ bila épreuve la kelen kelen maliyɛnw k'a dɔn min ye min ye min ta ye tiɲɛ min ta tɛ tiɲɛ ne se bi min bɛ ni se bɛ ne sisan sigiyɔrɔ la yan o ye 30,000 ye Sidibe ne b'o di M5 victime ma comme a bɛna conférence de presse kɛ o ne ka bolomafara ye n k'o 30,000 d'aw ma a ka conférence de presse labɛn n'o ye o se bɛ ye sisan su in na n b'o kɛ a ka dugawu kɛ n ye n'Ala ye nɔgɔya kɛ n ye hakili bɛ t'o la fɛnɛ Mali yɛrɛ kosɔn M5 ko tɛ dɛ Mali yɛrɛ kosɔn jamu faso in kosɔn n'Ala ye min se kɛ n ye ne b'a k'aw ye a k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ sa Mali nɔfɛ fu la ten mɔgɔ tɛ sa Mali nɔfɛ gansan mɔgɔ tɛ bana Mali nɔfɛ fu la ni min se bɛ ne tilema kɔni M5 ko tɛ dɛ an faso in Mali kosɔn ne b'o k'aw ye o su in na an nana an sɔrɔ yan 30,000 de se bɛ yen n b'o di aw ma Mali kosɔn maliyɛn bɛɛ kosɔn maliyɛn bɛɛ tɔgɔ la n b'o d'aw ma o de se bɛ ne ye bi n sigiyɔrɔ la yan ni tile 2 nan tɛmɛna min se bɛ n ye n b'a k'aw ye ne tɛna da fɔ parce que o tɔgɔ kɛ publicité ye o kɔfɛ n'a ka hakɛ bɛ ɲini yɔrɔ dɔ n'a ye ne wele kɛnɛ o kɛnɛ kan n bɛ na n b'o fana lawuru d'a ma fo sadon n bɛ n kan di aw ma aw denw n'aw somɔgɔ minnu sara o tɛ tigɛ ne kɔni tilema na o tɛ tigɛ n na sabu anw de y'u wele k'u ka na u nana sa anw de nɔfɛ u sara Mali nɔfɛ donc ne tɛ b'u jigi kɔrɔ ni Choguel sigira a bɛ kalo 2 ɲɔgɔnna d'a ma sa sigilen kura a tɛna se ka ko bɛɛ kɛ ko ka ca ne yɛrɛ b'o ɲini aw fɛ n'a ye kalo 2 di Choguel ma mais comme a ye lawuru di aw ma ani Mutakatali Tall ni Ala sɔnna ma n b'a dɔn fɛnɛ a b'aw wele sabula o dossier in bɛ an bɛɛ bɛ k'a fɔ hali tilegan na ne bɛ k'a fɔ n ka interview bɛɛ la k'a fɔ dossier fɔlɔ min Choguel b'a ɲɛnabɔ o ye maa minnu sara u ka dossier ne tun t'a dɔn yɛrɛ ko a bɛ se yan nɔ ni aw nana dossier bɛ yan Choguel kɛra premier ministre ye Choguel de M5 kuma lase donc n b'a dɔn n'a sigira dɔrɔn a bɛ fɔlɔ baara fɔlɔ min na o ye k'aw wele o la hakɛ kɔnɔna la an bɛ kalo 2 d'a ma le temps que a k'aw wele ka fɛn fɔ a bɛ min faamu a ka hakɛ kɔnɔna la aw mago b'a hakɛ la an ma taa giribuya kɛ dɛ an ma taa ko da la giribu an b'a fɔ ko k'a di aw ma fɛn fɛn ma aw ko dɔrɔn ko aw ka dɔrɔn a ka hakɛ ni mɔgɔ kɔni sara n'i ye Mali kɔdi lajɛ droit dɔ de b'a bolo dommage intérêt dɔ de bɛ yen n'i sara faso fana nɔfɛ o fana droit bɛ yen droitkɛlaw b'a dɔn o k'aw bila a ka droit kɔnɔ aw mago b'o de la o kɔfɛ minnu y'aw faga Choguel kɔni bɛ faga la bi ale de ye gouvernement bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye Kasoge bɛ se k'a ɲɛnabɔ ou bien ni avocat min bɛ yen a Kasoge tɛ mais ni avocat min bɛ yen o kɔni bɛ se k'a ɲɛnabɔ n bɛ ka Kasoge fɔ komi a kɛra ale ka commune 3 yɔrɔ ninnu ko ninnu caman kɛra ye o donc plainte bɛ yen yɛrɛ de donc u bɛ se k'a ɲɛnabɔ a dɔnni man gɛlɛn koyi nin don in na jɔn de ye u bila ka taa sɔrɔsiw fɛ yen mɔgɔ tɛ marifa ta yɛrɛ ma ka taa ci dɛ dɔ de b'a fɔ i ka taa kɛ o jɔn de y'i bila ka taa jɔn de bɛ commandement la jɔn de ko a ka fagali kɛ a ye fagali kɛ a taara contrat kɛ jɔn ye o kɔni bɛ dɔn minute 20 baara don fo ni nkalon donna la n'o tɛ minute 20 bɛ ɲɛnabɔ ne tɛ jigin Assimi Goïta la pourquoi parce que hali n'a sɔrɔ Mali président don il est en dehors de M5 a kan ka jɔyɔrɔ fa dɛ ale de bɛ Mali président la bi donc a kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ la parce que maliyɛn den dɔw de sara a fana ka victime don mais min yɛrɛ ka jugu anw de ta ka jugu parce que anw de y'a la wele ka bɔ k'a kɛlɛ kɛ et je disais il y a 48 heures ni héros bɛ ni cɛ farin bɛ Mali M5 kɔnɔ ni mɔgɔ kan ka fo ka tanu Mali M5 kɔnɔ o ye aw ye o y'a somɔgɔ ye en même temps n y'a fɔ n ko ni poste bɛ ɲini ni poste bɛ di mɔgɔ ma o ka taa minnu sara olu somɔgɔw fɛ yen o ka to de ɲininka n'o y'a sɔrɔ aw mago bɛ poste la ne tun t'a dɔn k'a bɛ Sénégal so yan nɔ mais a bɛ n ka interview kɔnɔ fo k'a fɔ kuma bɛɛ n ko ni mɔgɔ ni poste kan ka di mɔgɔ ma ni nafa kan ka sɔrɔ M5 la a kan ka di aw n'a ka somɔgɔw de ma walahi Ala ye seere ye Ala b'a dɔn tiɲɛ do fana mais an se ye min ye an b'a kɛ ne kɔni se ye min ye ne b'a kɛ n'a sera tɔw fɛ yen min se ye min ye o k'o kɛ
mais c'est min ka bonabe ou aka hake dans la justice que vous soyez réhabilité ka obla ka hake kono mali shara kono pour ka kel nabe ko so me won seni ndo mo ni tanya de klema ga wa bi so bo ni wa ke mo ni million so bo ni te foye aw ka hake jamana ka don ka fo ko bi kero ka fuka ay mouvement que c'est un droit constitutionnel, le droit de mouvement aw bora ko ana sumo ka bo ko reke aw fugaro kono donc ay jamana ka shudi on no fait on a la bo on kan ka kele ka on fait et je vous donne ma parole que je vais le faire je vais me battre à vos côtés et je ferai tout ce que je peux faire dans la mesure dans la limite du pouvoir que Dieu m'a donné parce que c'est vrai tenez ma da série n'était ministre mali kono n'était procureur n'était jugé n'était président n'était gouvernement barakale ngone faso dene faso ngon gadie ala chéri ministre mi mbake mais nous ya wole ko ka taw sina al kidal nawta ne wole mi tuwa ko am kan sina asuma mu sarote tken aketo be ngasa ala mo ne fa mais ya fa de la op fait malien be to la parce que tiens la mano amano amano on y a fallu la ka ya fan bela i bɔra ka kuma kun cɛni mun ye a diyara ne ye an sekun yan i y'a fɔ cogo min wariko tɛ an bɛ mɔgɔ de ɲini parce que ko mɛnna sen kan cogo mun da tɛ ka don a la fɛn tɛ ka fɛnw ye ka mɔgɔ ɲini mun bɛ se ka i da don a la aw ni faamaw cɛ ka se k'an ka hakɛ ɲini ka d'aw ma teliya la an y'a dɔn k'a fɔ i y'a mɔgɔ ye an wulila ka se ma ye adamadenya filɛ jigiko de don diɲɛ ye jigi ye ala k'an bɛɛ lajɛlen jigi ma ala k'an bɛɛ lajɛlen jigi vraiment merci beaucoup merci oui comme l'autre jour là un aéroport MCN éducation qui a mis directement Nyama pour la réconciliation là ka boli ou bien des corps qui ka wuli kan bɛɛ la o bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard la o hukumu kɔnɔna la kunun kun ye vendredi bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard kɔnɔna la i yɛrɛ kun bɛ yen ɔ u ye mɔgɔw wele k'u ye kɔnɔna kɛ anniversaire n'a fɛnw ko mun tɛmɛna kɔrɔ bakuruba la k'i bɛ se ka mɔgɔw ka fɔ maliyɛnw kelen ko tɛmɛlen ka bɔ yen tuguni an y'a ye k'a fɔ nin yɔrɔ kelen na scène sanfɛla la k'u ban ka chaise d'i ma tribune sanfɛla la est ce que MCU ninnu cadre ninnu bɛ fɛ k'i ka tila ka fɔ kuma in na de wa i bɛ se ka o jaabi d'a ma. bon kun an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen an ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma a kɛra nisɔndiya ye ani a kɛra dusukasi fɛnɛ en tout cas ne bɛ n ta fɔ c'est en ce qui me concerne nisɔndiya parce que an ye kɛlɛ kɛ ko faama dɔw bɛ yen o bɔra yen a dusukasima yɔrɔ ye an tiɲɔgɔn dɔw sara dɔw banana a kun ka d'an ye a kun ka kɛ bɛɛ ɲɛna sabula ni mɔgɔ kan ka tanu ka fɔ minnu sara ni minnu banana emisɛn ko la minnu bɔra tile kɔrɔ gazi cira min na minnu minɛna ka t'u datugu kaso la o de kan ka fɔ anw tɛ walayi n b'a sariya kuma dɔ la ni meeting kun banna i bɛ an ka responsable caman ye kuma na sisan ni meeting kun banna u kun b'u dogori k'u ka mobili ta dɔrɔn u bɛ taa mɔgɔ de tun bɛ to yen don min su an sira yen f'u tun bɛ ka video bɔ f'anw bɛ fo ne ye don ka su walayi 3 heures du matin y'a sɔrɔ ne bɛ yen ani mɔgɔ 2 3 mɔgɔ caman taara so ka t'u da so ta sunɔgɔ mais bi olu caman de b'u yɛrɛ kɛ M5 cɛ olu de ko k'a nafa kan ka d'u ma mais ne bɛ dan yen parce que nin bɛɛ ye maliko de ye nin bɛɛ b'a ja maliyɛnw ɲɛ bɛ ko la maliyɛnw tulo bɛ ko la maliyɛnw bɛ jateminɛ ala bɛ tila ka tiɲɛ bange jamana kɔnɔ chaise ma di yan ne tali c'est pas grave ne taara maliyɛnw de kosɔn et puis c'est tout ne taara ne kun banabaatɔ don ne bɔra sɔrɔ min de kɔrɔ ka taa n taara n yɛrɛ la chaise ma di yan mais bonya min kun dara ne kan ni bitari nana ne sigilen filɛ a sigiyɔrɔ de la n'a nana ka na bonya da ne kan o bɛ ne fa hali ni ne taara n sigiyɔrɔ ma di ne ma ce n'est pas grave parce que bitari nana ne bonya fɔ n ka so ne y'o bonya de ma sigi
ne yɛrɛ ko Bitar ma n ko Bitar ne mangana n bɛ sɔrɔ min jukɔrɔ est ce que n bɛna se ka taa quoi n'i bɛ da civière de kɔrɔ k'i ta ka t'i da i ni sɔrɔ min na maliyɛnw k'i ye bi i bɛ na bon bro bonya tɛ tɛmɛ o kan ne taara ni dɔw bɛ yen nɔ k'u ma chaise di ne ma u ma fɛn kɛ Bitar yɛrɛ ye geste dɔ kɛ o fana bɛ n fa tuguni parce que tuma min na ni sigiyɔrɔma di ma ni ne jiginna ka taa n sigi duguma Bitar jiginna ale tun bɛ ɲɛfɛ ale ni Choguel de tun bɛ ɲɛfɛla la Bitar wulila ka bɔ a chaise kɔnɔ ka jigin ka t'i sigi duguma ne bɛ mun fɔ bilen sigiyɔrɔma di Clément ma Clément jiginna ka t'i sigi duguma mais Bitar min yɛrɛ bonya bɛɛ dala kan n'a tun bɛ premier rang na Bitar jiginna a fana taara i sigi duguma yɔrɔ ne kɔni bonyana sa mais ni mɔgɔ si tun ma jigin n tun bɛ ɲugun yɛrɛ la mais Jamil Bitar jiginna ka bɔ sanfɛ ka na ne bɛ duguma n sigilen bɛ duguma a fana jiginna ka n'i sigi duguma tuma min na u nana ne nɔfɛ ko fo n ka yɛlɛ ne yɛlɛla ne sigilen kɔ tuma min na Jamil Bitar sɔrɔla ka tagama a fana tagamana ka yɛlɛ ka t'i sigi sanfɛ o chaise dira ale ma dɛ fauteuil ba de dira ale ma k'ale bonya n'a ka basan gulokiba mais chaise min ma di ne ma Bitar jiginna ka t'i sigi duguma ne nɔfɛ ne yɛlɛla tuma min na a fana sɔrɔla ka yɛlɛ ni ala y'i bonya donc ne tɛ commentaire wɛrɛ k'o kɔfɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ dɔrɔn. ok Clément tɛmɛlen ka bɔ yen an bɛ M5 kɔnɔna la toujours yali M5 yɛlɛmana kɛ parti politique yali min b'a la. M5 mana yɛlɛma kɛ parti politique ye ayi ne tɛ diɲɛ bɛ wuli ne t'o dɔn parti la parce que M5 tɛ politique ko ye ni mɔgɔ min ye M5 yɛlɛma kɛ parti politique ye i ye maliyɛnw janfa i ye su janfa minnu sara M5 ko la n'i y'u su wuli k'u ɲininka ko parti de don wa jamanadenw bɛɛ de b'a kɔnɔ u b'a fɔ ko jamanaden bɛɛ de b'a kɔnɔ parti ko tɛ mais ne t'a dɔn M5 bɛ se ka yɛlɛma kɛ parti politique cogo di fo ni Modibo Sidibe y'a ka fari ci anw bɛɛ ko anw ko Mali o fana cira Choguel ka parti a tɔgɔ bɛ to ka bɔ n kɔnɔ MPR o cira fɛn fɛn bɛ yen ka URD k'o ci ka FSD k'o ci ka EMK Espoir Mali Kura k'o ci Mamadou Diko ka Semasi k'o ci i bɛ sɔrɔ ka M5 kɛ parti politique ye i bɛ tila ka CDTM CSM Guindo syndicat i b'o bɛɛ ci association minnu b'a kɔnɔ i b'a bɛɛ ci i bɛ sɔrɔ ka M5 kɛ parti yɔrɔ o tɛ se ka kɛ donc i yɛrɛ ka hypothèse n bɛ fɛ ka fiyɛ a tɛ se ka kɛ quoi M5 tɛ se ka kɛ parti politique ye pourquoi parce que bɛɛ de bɛ M5 kɔnɔ ni cɛw o cɛw b'i la k'i bɛ M5 kɛ parti politique ye a bɛ komi n'i ye daba ta ka t'i kaburu sen k'i sigi a da la ka sɔrɔ ka diɲɛ bɛɛ nin i bɛ sin k'i kolokolo k'i da kɔnɔ dɔrɔn mɔgɔ girimatɔw sen bɛ bɔgɔ k'i da la yen o y'a bannen M5 tɛ se ka kɛ parti politique ce n'est pas possible ce n'est même pas envisageable mɔgɔ dɔw de bɛ se ka bɔ M5 kɔnɔ ka nkalon tigɛ u yɛrɛ ye ka nkalon tigɛ maliyɛnw ye k'olu ye parti dɔ sigi ko M5 o tɛ M5 ye o tɛ kɛ M5 ye fo ka diɲɛ wuli M5 c'est la veille citoyenne c'est le peuple malien. Le peuple malien n'est pas dans un parti politique. Le peuple malien est dans un pays qui s'appelle le Mali. Mais mon question est posée parce que nous avons déjà la chambre à témoin. Pour M5 mais c'est tout dans là la candidat unique pour l'élection. Ah ça c'est différent. Pour M5 beaucoup de candidats uniques bon. Ça c'est différent dans quel parti politique. Bon M5 là nous cambi. Mais il y a le droit d'opinion, il y a le droit de parole. Il y a la liberté d'expression. Mali constitution en matière. Comme mi da jabi se ka fɔ. Mi hakilina mi jabi se ka miro la. O tɛ Mali constitution a. Mo fana danbe de. Mo na to an ka ca an ye 20 millions ye. Bɛɛ bi mirina ta fɔ, bɛɛ bi kɔnɔ ta fɔ. Mais M5 bɛ se ka fɛngɛ bɔ candidat unique bɔ. A bɛ se ka kɛ. A bɛ se ka kɛ pourquoi M5 tɛ ka premier ministre unique bɔ wa? Choguel Maïga. M5 a donné un premier ministre unique. Donc M5 peut un jour donner un candidat unique. Mais au cours de quoi il y a M5 qui veut tout candidat. Au cours de quoi M5 militant me voter. Il sait que M5 ou Bembege mon numéro de Béaga. Pas il y a un candidat. Bila M5 militant te voter au tigre. Parce que au vote il a déjà tableau du même à la mosquée du même à la femme marakatema, la barrage de Jamana, avec la barrage de Jamana. Men que Jamana au Bana Malikono. A voté même le Gadoma. A voté même Jim le Gadoma. A voté n'a voté les Samia Jibicha. N'a voté même au Kumulo. Il y a du monde qui a mal Nata. Qu'est-ce que tu as fait pour le Mali? Qu'est-ce que tu as déjà donné aux Maliens? Il y a mis du Malomani, mis un Malikono. Malom juge nous. Que maintenant, nous voyons que les Maliens banent Malikono.
bon machine te machine ke kuna vote la min ke an to la mere mo be min ametron e mu ne ke ere mo sku me e machine me o be be chiffre klingli ka la de demana ka dimi mo ba duma. Ok, professeur waati na ibara ka ko pour le discours sabula anyabala ni communauté internationale mo ka pression et c'est là où nous y Mali suspend tu as Mali suspend France fana bɔra k'a yira k'a fɔ ni opération conjointe Barkhane ni Famaw fana bɛ jɔ an bɔra k'a ye k'a fɔ Banque mondiale fana kɛ bɛ k'a ka aide suspend fɔlɔ Mali kan mais analyse jumɛn bɛ se ka kɛ kunun Choguel ka nin discours in kan sabula n'a fɔ a ye discours dɔ kɛ ka essayer ka discours min bila ka yira Malidenw ma c'est dire an bɛ ka ɲɛsin fiɲɛ dɔ de ma donc il est temps Malidenw bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛɛ ka se k'an nɔgɔ di ɲɔgɔn ma ka an disi da nin fɛn in kan sinon ko fi parce que a yira k'a fɔ tempête caman de bɛna wuli donc il faut que donc en un mot discours in bɛ se ka analyse jumɛn de k'a la. Choguel il a raison quand wele quand bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan et je me joins à Choguel que quelle que soit la situation, quelle que soit la décision de la communauté internationale, il faut que les Maliens soient solidaires et unis. Fanga fara ɲɔgɔn kan Choguel jɔyɔrɔ ka weleli kɛ a y'a kɛ a kɛ kuma na fɛnɛ a kɛbaga y'a kɛ jamana in bɛ don nataw la kow bɛna gɛlɛya an kana ɲɔgɔn musala an kana nkalon tigɛ kow bɛna gɛlɛya a bɛna gɛlɛya yɛrɛ de parce que décision minnu bɛ na apparemment n ye min mɛn ko a ma bali sa ko sanction wɛrɛw bɛ nali donc Mali mɔgɔw b'a den bɛɛ la bi a den bɛɛ i mana kɛ maa sugu sugu i mana kɛ baara o baara la i mana kɛ hakilina fɛn fɛn la i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ Mali mɔgɔw b'a den bɛɛ la bi an ka ɲɔgɔn minɛ i b'a dɔn ni funufunu wulila n'an ye ɲɔgɔn minɛ kuma dɔ la a bɛ tɛmɛ o kan mais n'an ye ɲɔgɔn bila a bɛ taa n'a ye ten an ka ɲɔgɔn minɛ Choguel y'a fɔ kunun ne yɛrɛ bɛ n ta fara a kan mais Choguel ma min fɔ ni ne bɛ Clément-Beau fɔ ka fara a kan o ye minnu bɛ yɛrɛ nɛgɛ na ko pro russe pro français o ka kɛ pro malien Mali mɔgɔw foyi tɛ France la Mali mɔgɔw foyi tɛ russe la Mali mɔgɔw b'a yɛrɛ de la denw na bi c'est à dire que fako dan ye k'an tɛ se ka foyi miiri k'an bɛ se k'o kɛ fo n'an gulonna mɔgɔ yɛrɛ la anw de bolo bɛ duguma kuma bɛɛ a ye taa russe wele a ye taa français wele a ye américain wele mais mɔgɔ si t'a fɔ k'a ye maliyɛn wele sabu mi fɛn fɛn b'a fɔ i b'a sɔrɔ a tigi tigɛlen b'a yɛrɛ la a tigɛlen bɛ maliyɛnw na de wa a tigɛlen bɛ Mali armée la un moment yan'an ka taa fɔ an bɛ taa Faransi drapeau jini yan'an ka fɔ an bɛ taa jɔ Faransi ambassade da la ka kule ka taa tigɛrɛ fɔ russe ka ambassade da la ne ko mun b'an bali ka taa jɔ Mali yɛrɛ bulonba da la ka kule ka tigɛrɛ fɔ ka fɔ ayiwa aw de ye Faransi wele ka na an nana a ye Faransi gɛn n ko Faransi wele la de un moment f'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye han ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka musala kuma fɔ ka politikilama fɔ parce que i bɛ siran k'i fa n'i ba kana neni Facebook kan i b'i mangu tiɲɛ kan mais ni mɔgɔ min y'a dɔn k'i ka sira tɛ 40 juin mina ninnu na k'u bɛ t'i neni i bɛ tiɲɛ fɔ bɔn ne bɛ tiɲɛ fɔ jɔnmuna de ye papier ci u ma k'u ka na n'u nafa tɛ an kan Assimi ka papier bɔ k'u ka taa bilahi n ye kale ala la n'Assimi ye papier bɔ sisan ko yanni tile 10 cɛ ko Barkhane ka taa tile 12 ni Barkhane sɔrɔ ka fanga to Mali faama bɛɛ kulo bɛ kumakan na ni Choguel ko k'u ka taa ani Assimi sinikɛnɛ ni tile 10 sɔrɔ ka fanga to u bɛ taa an de ka faamaw wele wa an de ka faamaw ka b'a fɔ k'u ka taa wa n'an bɛ bɔ ka kɛlɛ kɛ ka mankan ci a ye taa fɔ Mali faamaw ye k'u ye minnu wele k'u k'a fɔ k'olu ka taa e balimakɛ a bɛ komi sisan ne ka te ka du kɔnɔ e tɛ dutigi ye wa ne taalen muso bugɔ k'i denw bugɔ n bɛ ka n yɛrɛ i ka gabugunin tigɛ i ka dudenw na u tɛ taa gabugunin kɔnɔ bilen yɛrɛ o tɛ Kidali wa u tɛ taa gabugunin kɔnɔ bilen yɛrɛ e muso yɛrɛ n'i y'o minɛ bugɔli la fɛn yɛrɛ b'a fɔ ko Clément i b'a dasi a galaka la kosɛbɛ ne ko e muso n'i denw kan ka dimi ne de kɔrɔ wa t'a dɔn u bɛ dimi e de kɔrɔ e min ye dutigi ye n'i sigilen bɛ fauteuil b'a kan k'u filɛ i bɛ tabadaga min na i bɛ k'u filɛ ne bɛ k'u kɛ n sago ye u bɛ dimi e de kɔrɔ sabu e de ye muso furu ka denw sɔrɔ e de dutigi e de ta ye du ye tɔw de ka sira bɛ drapeau jeni na tɔw de ka sira bɛ ka taa tigɛrɛ fɔ russe min bɛ tɔw ni ɲɔgɔn cɛ les coopérations militaires franco-russe o de ka bon ka tɛmɛ Faransi ka na Faransi ka bɔ yan russe ka na olu de bɛ kɛlɛ an nɔfɛ anw de bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ ka di olu ma olu tɛ kɛlɛ an nɔfɛ e delila ka farajɛ 2 kɛlɛtɔ ye farafin nɔfɛ mais anw de bɛ ɲɔgɔn fara fara olu nɔfɛ pro russe pro français il y a personne qui est pro malien parce que bɛɛ tigɛlen bɛ Mali de la an tigɛlen b'an yɛrɛ la et moi je veux qu'on parle d'être le fait d'être pro malien et de dire comment on fait pour lever l'armée et me kuma dɔ f'i ye me kuma ban ye ne bɛ solution d'i ma sisan débat kuntan in bɛ ban sisan
a ye taa rusiw wele o a ye taa ukrainien wele o a ye taa chinois wele n b'a débat ban su in na ni mɔgɔ mɔgɔ b'i kalama i tɛ sɔn k'a fɔ bilen an ka faransi gɛn an ka sɔrɔsiw ka wari 1230 milliards min suyɛnna u b'a tugu dɔn yɔrɔ a wari dira minnu ma minnu taara san a fɛn kolon avion kolon san ka na a bɛɛ dɔnnen don u k'u koron sini hali u ka villa mun b'u bolo u k'a bɛɛ minɛ mobili mun b'u bolo u k'a bɛɛ minɛ u k'u koron u k'a fɔ a ye wa an ka wari ka bɔ da 48 heures u k'u koron k'an ka wari minɛ n'a bɛɛ ma sɔrɔ ni tilancɛ sɔrɔla a tilancɛ bɛ bɛn 600 milliards de ma 600 milliards ne y'a calculer n'i y'a calculer i bɛ sɔrɔsi ta a bɛ sɔrɔsi miliyɔn 1 ani mɔgɔ 100,000 de ma n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan 1230 milliards a bɛ bɛn 3 millions de personnes de recrutement mais n'i y'a tilancɛ dɔrɔn sɔrɔ o ye sɔrɔsi miliyɔn 1 ni 100,000 o kɔrɔ ko Mali dugukolo sanfɛ i tɛ se ka tagama fiyewu ka mètre 30 kɛ k'i ma sɔrɔsi dɔ ye jeune diplômé sans emploi bɛɛ bɛ baara sɔrɔ sisan faso bɛ dilan sisan suɲɛli bɛ dabila Mali kɔnɔ an bɛ lakana sɔrɔ Mali faamaw b'a dɔn ka solution b'u bolo koyi mais ni ne ka du ye an ka taa Faransi kɛlɛ an ka taa Rusiw kɛlɛ an ka taa boli Faransi o de ka du ye parce que an ɲinɛnen b'olu yɛrɛ kɔ maintenant Maliɲɛnw ka bɔ u ka kɛlɛ kɛ u k'a fɔ ko an ka wari min suyɛnna u ka bɔ a tɛ si bi an bɛɛ ka taa boulevard minɛ k'a fɔ an ka wari min bɔra a tɛ si an ka wari ka bɔ ka d'a ma ni wari dira a ka di Mali armée ma u ka recrutement dayɛlɛ sisan k'a fɔ dans 15 jours an mago bɛ jeune ba 25 la i b'a sɔrɔ sisan n'i nana dɔrɔn u bɛ fini don i kana kɔfɛ i ka visite médicale na kɛ kɔfɛ komi an bɛ balawu kɔnɔ an bɛ jali kɔnɔ u bɛ fini don i kana sisan i bɛ boli dɔɔni kɛ dɔrɔn k'i dege marifa cito la k'i former ka ɲa k'i préparer ka bataillon wuli sisan an b'a ta sisan fo Kidali ka taa Kidali fo Tawudeni ka taa fo Kankaba i b'a bɛɛ kɛ sɔrɔ sisan ka kɛlɛ ban pewu djihadisme ni terrorisme bɛ ban sisan Faransi bɛ bɔ yan sini kɛnɛ a solution de l'effet ma bon ou quand on parle de pro-russe, pro-français, anti-russe, anti-français, il faut être pro-malien. Un pro-malien, oui, mimbe wari yini ka di an armée ma ka recrutement baké 600 il peut plan jeune bega marfatier ko tout bla kala la 600 ku bla place be ali Mali sura si binante fra parce que be mo fra dans sur ma tiade 1,5 million ay bigi ta ka calculer 650 milliards ça correspond à un recrutement de 1,5 million jeunes maliens qui deviennent des militaires. Solution baniflée. Au la France, il shoot inabli. Parce que ne te bien faire France gata, ne te faire le chou ne faire Mali Ghana. Merci beaucoup. D'accord. Dernière question, voilà. Est-ce que les éléments à politique là, parce que PCC est un parti politique. PCC ne sera pas politique. Le mouvement Benso est un mouvement politique. Et le mouvement bien sûr n'est pas PCC. Parce que comme PCC pour les gens est politique, c'est plus cela on demande. N'est pas politique, n'est pas PCC. Malmaguer. N'est pas président, n'est pas PCC. Faut n'y faire PCC, moi, on va bien le lancer, on va bien faire gagner ça. Il y a 73 000 militants dans PCC. De l'intérieur et l'extérieur. PCC est français, avec Allemagne, avec les États-Unis, avec Gabon, avec Congo. Avec femme fait mon wabi on blanc ça va be PCC comme ko ne climat politique ko e va foko PCC o mana e wolu neni wa PCC Mali l'état Mali on est dans le climat date na ka bidigin te pa PCC de politique mais climat de politique le climat fa Mali président ne ta ka joune politique ne fa Mali président zone bala ba mumbe ku mine ku chomi ku franyo nga ka brosi ku srala ka malo wele ka pelula ngo twaye ke Mali kona ka be ngo twaye ka be bliga haje kono ni malo dana ka kalo saba ne be Mali dresi Mali ma dishi ku shika waso Mali ala donc ko qu'est-ce que climat mina politique o question apto à poser climat est-ce que donne la mina politique climat na politique climat fa Mali président il veut politique moi sur aller servir pour ta parti politique dans la carrière qui ne pas de parti du bien comme ta carrière d'amine ne c'est le moyen non ne mo be faire zo mo ni mi ke malo ni dum la me fait au ka fo ah what is the climat en bas di air ma comme ko ka keto mai en bas di air ma climat ka glan sisa ani be jira glan ni malo me jiga mali glan mais ni climat gra président me commando ko ri bina bon na ba so ya kana ni no ko ai ni tra kulu be fongo ni be fe ka nye bina bangon na bangon ga di bina soro bangon na mianga ke ibina climat soro bangon na ni climat kira Mali président pour te dire que
on b'a simplifier ni climat kɛra Mali président sara wari min bɛ di bi ne tɛ sɔn k'o ta su mais m'a fɔ minnu b'a ta n k'a ma ɲi dɛ ne ko ne de t'a kɛ mais ni climat kɛra Mali président ministre tɛ tɛmɛ 25 quoi o y'a cayalen n'o tɛ ne mago bɛ 18 de la ni mɔgɔ min bɛna ministre a la n'i bɛ 70 minɛ n b'i ta n'i tɛ 70 minɛ taa sɛnɛ kɛ ne bɛ ministre yɔrɔ ɲini ok i y'a faamu ok donc ni ye an fɛ an tun bɛ Clément Danbele ale yɛrɛ jumɛn na miyankakɛ donc an tun bɛ ale de ka so nin waati in na donc ka yira la k'a fɔ baro bɛna kuncɛ nin waati in na fɛn fɛn ko sɔrɔ mɛ media a bamada.net ani Joliba FM na an ka folibaw ye k'a fɔ ni Ala sɔnna don nataw la an bɛna se miyankakɛ fɛ walasa an ka se ka masala kosɛbɛ sabula a yɛrɛ ye tournée dɔ kɛ jamana kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ hali an ka président min Asimi Goyita ma se yɔrɔ min ale sera yen donc an bɛna se a fɛ yen walasa ka se ka nouvelle fana ta jamana bɛ cogo min kɔnɔ walasa k'o d'a ma ka di an bɛ baro dɔn an